walew konya poyoro noro munun dukolembe adamaden kwa disi kono o noro nunun de bena jidi foka na bange adamaden farkolo koka ningi farkolo masiri ka chenya ninga korota di ama ninga ke sababu ye ki ka wale chejuku anika kon wale yaw kolu yelema ningolu ke wale chenyunye akunga sa mauma ni edusukun mase ka sira ka ala kota tui esinfuti sameya Allah ta'ala kota lila mauma ni edusukun mase ka Allah ta'ala kelebantiya monyo mene nabiyuma ladabu chenyi otsika bon farkolo koka okuma Allah ta'ala aya kanu yogoyin anaka jon kala siyale noy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aya ladabu ni munye aya ladabu ni Qur'ane bayinde ye alakra kun kira sallallahu alayhi wa sallam aka dama kashi kacha aka ala wele kacha adumenen do ala delila abe munfo aka ala delin konona na ko ala kale masiri ni juko chenyu ane ladabu bawye ala kra kumbafo aka duwo konona na Allahumma ene Muhammadu dabama hassin khalqi mbanyini ife ikane Muhammadu dantokonya wa khuluqi ikakla kane Muhammadu jokonya wa jannibni ikane Muhammadu yoroma janya munkaratil akhlaq kabo wale chejugula noe waliya konunye ala kramini Allah ta'ala ya sukante ala de fleka duo keta chami ni wale chejuguma delika tuni adusukuna ala de beka Allah ta'ala wele ko ala ka ale dantuko na jokonya okuma enine mi an samana ka bo dolomina an ka duo kan ngeke jumenye enine mi an samana ka bo jeneala enne ka duo kan ngeke munye enine mi an yi hasidi yauke an nyango yauke an kalon tige an nambaro ke an haramu dun yala ni ala kray ni duo ke an ka duo kan ngeke tukodi ninga sur ala kira sallallahu alayhi wa sallam dundo aka sahaba don na sur abeka kashi sahaba indabali bana ako ya ala kachiba edumbe ka kashi muna ako ne kamana gwanendo ala bena menewa walma bena yafama wa neta don koy sabula tamaro den flak mene ka sokono ya kele oye nyere tay oye dabolendo nga dembaya kama kelendoi oye sarakati tamaroi okuma nena ne tamaro kelen taka dun hakili jigina ko kelen sarakati tamaroi okuma yala ne min dun oye ne de taywa walma nye sarakati tayinde dun okuma ne kamana gwanendo de la alabena munkena sabula sarakati okuma nyalendo ala krana somogo mauluka sanu kabo odunima o nini yaye ala krabe kakashi tamaro den fla de dalendo kelenya ta kelen sarakati ale konye kelenta hakli nana jumende sarakati ale ka tata bena jumema be kakashi ola foka nye kuleri yelema o de be ka ala delita o okuma enine mi ni ameka haramu dun na ameka goroko dun fokuma dola an yere ba foko haramu yere teka soro Allahu akbar islam to ebe haramu nyini ka kila ka foko o yere teka soro tugun okuma Allah ta'ala ya tidin ban ayala dabu ala ka duwa jabi sabula Allah ta'ala ya laidu ta Qur'an kono ala ko ud'uni astajib lakum ayne Allah ta'ala welembe au jabi okuma Allah ta'ala kira bayin ka duwa jabi ninga Qur'ane jigi aka ninga klaka ladabu ni Qur'ane okuma ala kira joko okunyi Qur'ane de
odila muslim ba lakali anya aka gafala ko Sa'ad bun Hisham ko ale ko dondo kale dona amba Aisha ka radiyallahu anha ko ale Aisha tunyininga amba Aisha yala alakra juku yere juku jumenye okuma ne Sa'ad bun Hisham ba fe ka alakra ladeke a juku la amba Aisha Sa'ad bun Hisham jabi muna ako ama taqra'ul Qur'an ako Sa'ad bun Hisham yala ete Qur'ane kalanwa Sa'ad bun Hisham ko bala nebe Qur'ane kalankoyi قالت أنبأ عائشة رضي الله عنها كان خلقه القرآن الله أكبر أكمني بقرآن كلامك ما مانغا كألا كرا جوكو فو تكون ما مانغا كألا كرا لدبو فو تكون ألا كرا يرجوكو كنيو قرآن دي الله أكبر أكما أتدم بلبلين صلى الله عليه وسلم شيخ بوسوريكو كرمت نفسه فما يخطر السوء على قلبه ولا الفحشاء سيد ضحكه التبسم والمشي الهوينا ونومه الإغفاء لا تقس بالنبي في الفضل خلقا فهو البحر والأنام إضاء Sheikh Busuri ko Hamziya kono ako nima Muhammadu don sallallahu ikado Muhammadu ye chede minyi chenni bay juku ani wale chejuku amma delika toni adusukun kono folo walsa ka meriya ni ya meka fo be juku ka be toni dusukun de kono be soro ka meriya ka waleya okuma kama delika na alakara dusukun de la folo koni ye juku ye okuma koni ma Muhammadu don ale kuntigi de ko tabassum na be yela ka yele munya de ye okuma ni ma yirana ko ma bate yele ka daele fo mko ba kanwe ni ma bayo ke ika barake don ni ye patron ba fo ko patron ere kanwo ka bone ke maye ni ma bado wal mai fado che boyele la bi jaga bo kanwo ka bone o te ma baya tamashin okuma alakra kuma yele ni munya de ye na betama abetama ni basigi tranquillement wa alakra ka sunoko ko kunye jinkonde ye okuma kula taqis bin nabiyyi fil fadl khalqa ikana fo kibe danfen dota kibo ni alakra compare ay danfen fo ni alakra tsika compare ako nima Muhammadu don fa huwa al bahru alakra di baji wal anamu cidin tawka ta anfa adamana kana bla isala edo olubi komi jisigi yoronunde ni samyan na sira kere ufe be jisigi le dingenun kono okuma eske mugo mina hakli be nyogon fe jimin sigile me dingenin kono aka sira kere fe obsonga fo kanga laje ni ba jumen ka bonde okuma ko alakra ka ni cidunde beta ne alakra kere komi ba cidun bi komi jisigi yoronu nga cidun olubi komi jisigi yoronu ni cidun kare komi jisigi yoronu alakra kere fe an fana bi komi an te sanji kise wa bi komi ni fiye sanji kise kelen ta ko yereke o fusu ni fitini metuko minde okuma an fana be tinno de cidun kere fe Allahu akbar okuma o cidin bayin sallallahu alayhi wa sallam kuma mina Allah ta'ala ya ladabu ni Qur'ane ninga ladabu chenya okuma o ladabu kan do amina ndatu ola folo suratul a'raf kononana Allah ta'ala kumana alakra ladabu likai Allah ta'ala ladabu folo jumendi alakrama ako khudhil afwa wa amur bil urf wa a'rid anil jahilin ako Muhammad ya famine
danfɛnw bolo yafa i ka sahabaw ma yafa i tiledenw ma yafa i furumusow ma yafa i ka lamɔlidenw ma sabula adamaden n'i ma yafa i tɛ se ka mara kɛ maa min su ni tile e de ni bolokurun bɛ i ka lamɔlidenw kan su ni tile e de ni pamuru bɛ i ka maradenw kan i ka mara taa man di ɲɛ dɛ hali n'i ka mara taara ɲɛ o ye ɲɛsiranya mara de ye n'i tɛ yen don min o kɔrɔ ye mara banna bɛɛ b'a fɔ bi kɔni an lafiyara o kuma Allahu Ta'ala ko kira ma khudhil afwa Muhammad yafa o de la don dɔ Alakira sallallahu alayhi wa sallam a sigilen bɛ sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ yahudiyakɛ dɔ nana a dusu bɔlen a bɛ ka furufuru a nana ka sahabaw cɛci kana Alakira ta a kɔlma fo ka fini nɔ bɔ Alakira kan na a bɛ ka Alakira yigi a ko kira ma i tɛ juru sara o kuma n ka juru sara tiɲɛ na yahudiyakɛ in ka juru tun bɛ Alakira la Umar bun Khattab wulila a ye pamuru fosi a ko kira diɲɛ ma n ka cɛ in kunkolo tigɛ Alakira ye mun fɔ sallallahu alayhi wa sallam Alakira ko Umar ma Umar e y'a fɔ cogo min ne kun t'a fɛ i k'a fɔ ten i kun b'a fɔ yahudiyakɛ ma karisa n'i b'i ka juru kani ni ladabu ye i k'a fɔ Muhammadu n'i ye juru ta juru sara ni ladabu ye ko nin de kun y'a fɔ cogo ye Alakira yafara cɛ ma ni Alakira kun taara dusu fɛ cɛ in kun kunkolo bɛ tigɛ o yɔrɔ la sabula a nana Alakira agressé fo a ka misiri kɔnɔ kuma min na nin kɛra yahudiyakɛ ko a ko wallahi n kalela e Muhammadu dabama la n nakun tɛ n ka juru kani ye e mangutu fɛn o fɛn bɛ Tawurata kɔnɔ ne y'a bɛɛ kalan k'a ban n y'a ye k'a fɔ Tawurata y'a mangutu fɛn o fɛn fɔ cogo min a bɛ ten nka a bɛ Tawurata kɔnɔ k'i ye maa ye k'i muɲunen don i sabalilen don nka n kun t'o de dɔn o kuma sisan n y'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la muɲu ani sabali b'i la sabula nin tɛ kɛ adamaden na ka sɔrɔ se b'i ye k'i tɛ ko dɔ kɛ o kuma ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah Alakira a ka muɲu ni sabali a n'a ka yafa o de ye cɛ in silamɛya a ko o kuma n ka juru min bɛ n jɛn'a kɔ n y'a kɛ sarakati ye fi sabilillah fi qurayshin bana sayyiduna ya jamil al khalqi wal adabi sallallahu alayhi wa sallam o kuma Alakira sallallahu alayhi wa sallam anw kuntigiw de don danfɛn bɛɛ kuntigi don wa siga t'a la a bangena Qurayshiw cɛla k'a ka koɲɛ bonya Qurayshiw cɛla ni ka tila k'a kɛ ciden ye o Qurayshi kelenw cɛla Madinakaw k'a bisimila don nataw la a ka tila kana kɛ Qurayshiw ka kuntigi ye tugun o kuma o ciden belebele sallallahu alayhi wa sallam Allahu Ta'ala y'a ladabu nin ye a ko khudhil afwa Muhammad yafa Alakira a yafara o de la Imam Ghazali b'a fɔ an ɲɛna a ka kumakan dɔ la kitab Ihya Ulumuddin na a ko don dɔ Alakira ye ganima dɔ tila sahaba dɔ kun bɛ Madinaka don a wulila a ko wallahi Alakira e ma ladiriya nin tilali la o de la an b'a fɔ tilalikɛlaw ye u bɛ baara min na baaraba don nga u ka muɲu ka sabali sabula mɔgɔ dɔw bɛ jamana ni fɛn tonna ko nin tila olu bɛ dɔ de ye
no ma be olu nyiyoro ma dron klali ma ke ladriya ye wa iba soro fitne mogo de do okuma nafra alakra makama kle ni dofna ko willa kam mangan ke la ki ka klali ka mogo wolomay afoko alhamdulillah ni ala barka dai na fara krama ko makla fara na rama ko mogo wolomake o ne ka bunya de yo sabula alakra o ka bunga temene ka dofara o ma o mami ya fo alakrama okuma otigilama ka maniya ka jugun ka teme mami ya fo nema afara alakrami ma o fene ka bunga temene ka okuma ikanga ala barka da ola o robbe umar bun khattab yem pamru foshi ako kira jemanga kungulo tige munafakido alakra ko jonde bena klen duguma koloko kan ne muhammadu makle sallallahu sallam ako umar kan pamru do nya farama sabula maw bena foko alakra be ka no fe muko faka muko tado alakra no fe muko be ka minke okuma ski ni walande mimbe on yere fene blasira wallahi kata dine nyemugo wala kata se almamuma kata se karamugo ma fo kata se dutiki ma okuma ni walande mimbe an be blasira na fora almami wati ebe ki ka misri shekli mulun do genka boko ni misri manka mogo munun te islame wal ma munun te misri kono olu taka jugo do ba fo ko kuma ni almami be ka ka mogo do gen okuma che anga yoroma jan na da kana na tan fene gen ka amalu ya okuma toro munun be ede bo toro munyu sisa dina ere tangali kama sabula munun te islame we na fo de wati best islame be ka ma do gen wati best islame be ka ma do gen okuma anga mau maro ko jugo ka nga anga anyere koloshula kibora kanata koka no karabe ke sababu de ka dina inchie sabula dina ka lebu oluta dom lebu be mamunu na de oluba fo ko lebu be dina indela okuma alakra ko a chenka tui mautina chenka jugo ya done abe fo de ko alakra ere aka sahaba do faka oduno okuma no cherina kafo mogo mimbe ka no fe mogo faga eske mogo kurabe na do odine lawa mogo kurate do ola okuma Allah taala dil ala ka sababu yumande okuma Allah taala ko Muhammad ma khudhil afwa ya famine wa amur bil urf ikam mau nyamaria ni wale nyumanye mau nyamaria ni wale nyumanye iku blasira kuma be sabula adama deun tu yere ka here don bamanon kote koniye beto ika warabulo ko dota badu okuma fo adama den teke ka mine ka blasira de okuma Allah taala kera ladabuni nye kasro ka fo ko ala kera ka kodon ka boko don bali uma sabula kuma okuma ni ma bay kodon balu de be kodon balia walia taki sekere okuma ni eyi blow fedron abela jelen kera kelinyi bamanon ko koni fali tani ere illa be kibni tasara maw ba fo ko fali kafsa ka temeninka okuma ni maw ye kodon balia taka esekere edebe munyu ka sabali sisa ikani bla ufe sabula ala e fusa ka teme uka ala e bunya ka teme uka ala e joro di ma ka teme uka okuma ni olu nana ka kodombalia wale ataki sigere e refne klara ki joki ka gluki bo olu kama okuma au bela jelen kera kele okuma Allah taala ko kirama ni manunu ye maninya taka isigere ma bade okuma ma ba manga bla manife okuma alakra ikodo okodombali nununa okuma Allah taala ay alakra ladabuni na ayanye ni munye aya ladabuni ya fay folo okufe Allah taala klara ka alakra ladabu aya warela tuku suratul maida kononana Allah taala ko kirama fa'fu anhum Muhammad ya fasahaba uma ya fauma sabula siki kera tuku adama dun abedo nyogon gashina okuma kera tuku sahaba do bina do egashila akera tuku mumantum bina do egashila okuma alakara ya fa uma
fa'fu anhum Muhammad yafa ikledum bema ika yafa danfun bema wasfa ika klaka haketu umaka yafa injeya inna allaha yuhibbul muhsinin ika klaka nyuma yake tukun ma nyumun kadi ala ko jugun okuma yafa uma ika haketu uma ika klaka nyuma yake uye sikatala ma nyumun olu de kadi Allah ta'ala ye odila alakra sallallahu alayhi wa sallam akai yafa anaka nyumanya ma tsika foka se a hakela odila chado be oba fama tamama doko thumama ninchen yaman kado kafiri ngana kundo kele bulu fen na shina yaman ma na kele bulu matemeche binani ka aba fo ko beki daka suno ko ale kele me wuli ko kumbe Allahu akbar nga dundo jain dusu nana kenye ayaka kele minon taka glu ala ale be yaman ala kara toko be ka ale toko tunu awolo fasola ale nyokon chefari chemin keleme joni chebinani na fara ko ala kara toko be kana ale toko tunu abange sola okuma ko fa ale ka ala kara ko ban ayaka keleminon taka gloire la adona madina dafe romi ani ala kara ka sahaba chefari folo mi nyugonye okara Omar ibn al-Khattab Omar ya yi yoro mina afurufuru lendo chefaru nu ye nyogon ketugo yoba don mimbe karsa kono Omar willa annashi ala u chefarin dama be nyogon don ako tamama yala eddusu furufuru lendo ibena tami ama doko sabulo lu tisra ako mena ta Muhammadu yoro katafaka orobe chemin keleme joni chebinani Omar ibn Khattab tarabasura ka daka yoromi ayana ka kelemina mina ninga sirika da kata kata da alakra ka misiri to ko nya do alayhi wasallam chawk me alakra bolo de chawk me alakra bolo chawk me alakra bolo wa alakra ka chawk me alakra fe munyi on to ko bi sabla chawti on ga nyamugo bolo wa anga chawte anga nyamugo fe anga nyamugo yere fenate hina komugo la niko willa almami kunga misri kono akele baka folo be kaka naibu naka misri wellawi aw munun kan nga fara nyugo nga ka keleke ni aw yere dama nyugo kele folo dun bara china niko willa karamugo kunga kalanden bele jelen kangi jo ko fenga iba soro kalanden do ereka kuma befo an karamugo konto nga tiena ni joko bala okuma ni majigindi yi e mango fo ikaramugo kele nyugo nyena adu au jugu dedo ni aklare karamugo la ate twenko ati twi pour ga famia wala bo ode donente en feya okuma ni misri ulaje ka karanyo ulaje ka donikela ulaje iba soro almami jugu folo ya kan naibui kuma dola naib fana jugu folo almami sabula olu tate ala koyede unyebe nyugon joro de la be de yoyi foka tase wajuli kenuma ni mikro menena dola kadi doma odusube chie kasoro ni anga kuna wolodi odela tewmun kumbe alakra ko kumbe alakra fe katem uyereka wasigata ni on nyanga nyemugo kanu katema nyereka mashitse ka kalasturu ana okuma alakra sallallahu alayhi wa sallam Umar ibn Khattab taracha inda alakra ka misri dugudu nyama odela chamimbe joni chebinani alakra ka sahaba kelinde fleka amina odla chawkum alakra bulo de odla domi Umar ibn Khattab fena bitubi adusu ya kenye atara alakra ka da Kongo o ya dama qisay
u ye da lajɛ o y'a sɔrɔ alakira ni sahabaw kun bɛ taa kalan kɛ denmisɛnnin dɔ ka so u b'a fɔ a ma Arkam bun Abil Arkam a ma tɛmɛ san 10 kan ale de ko a ye na kalan kɛ ne ka so silamɛw ka ɲɔgɔn ye ka kɛ ne ka so ni kungo min bɔra a la ne b'a garanti ta cɛw man kan dɛ nin san 10 man fisa ka tɛmɛ anw ka san 60 ni 70 kan wa tuma min na Umar bun Khattab nana da Kongo sahaba dɔ nana da a ɲɛ da Kongo la a ko kira ma bitai mandi balaw mɔgɔ bɛ da la Umar nana da la koyi o y'a sɔrɔ Hamza silamɛyara tile 3 Hamza ko kira ma a ko sahabaw ma aw kana siran aw kana yiran n'a y'a sɔrɔ Umar nana hɛrɛ la an b'a kunbɛn ni hɛrɛ ye nka ni Umar mana hɛrɛ la Hamza y'a ka npamuru fili npamuru min b'a bolo n b'o de minɛ k'o kɛ k'a yɛrɛ faga cɛw bɛ alakira bolo nka nin cɛw de banna karamɔgɔw bolo bi nin cɛw de banna alimamiw bolo bi nin cɛw de banna diinɛ ɲɛmɔgɔw bolo bi o de la an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ni karamɔgɔw ni alimamiw u bɛ ka kɛ yokorofɛn ye maaw ɲɛkɔrɔ sabula maa minnu kan k'u défense ta olu yɛrɛ natalen don u jɔyɔrɔ la o kuma Umar bun Khattab kuma min na ne a bɛ da la Hamza ko a ye dayɛlɛ alakira sallallahu alaihi wa sallam ale sera Hamza ye da la a ye dayɛlɛ yɔrɔ min tarikutigiw ko alakira ye Umar bun Khattab ta n'a tɛgɛ kelen de ye k'a sen 2 bɔ duguma fo Umar sen 2 bɛ tɛgɛrɛ fɔ a ko Umar a ka kan e ka silamɛya ten Umar ko alakira ma ko wallahi nana silamɛya de kama o kuma min na Umar taara cɛ in siri ni k'a da alakira ka misiri dogodogoɲɛ dɔ la a taara fɔ alakira ye ko fagabaga dɔ nana k'a bɛ n'i faga an y'a siri a dalen bɛ misiri dogodogoɲɛ na alakira wulila ka na sahabaw b'a kɔfɛ bɛɛ lajɛlen kelen don k'i tɛgɛ sɔgɔ i ka npamuru la u pɛrɛnnen don alakira k'a fɔ dɔrɔn a ka kɔrɔyali kɛ dɔrɔn hala kana kuma a ka tigɛ si cɛ kunkolo la dɔrɔn sahaba bɛɛ kelen don ka npamuru minɛ bɛɛ labɛnnen don alakira bɛna ordre min fɔ alakira ye cɛ in lajɛ a y'a kɛrɛ jɛgɛ a ye sahabaw lajɛ bɛɛ kelen don k'i ka npamuru minɛ a tɔ ye alakira ka tigɛ si dɔrɔn u k'a fosi nka alakira bɛna mun fɔ a ko yala hal ahadartum lahu ta'ama yani yaman ka jan dɛ est-ce que aw ye dumuni di cɛ in ma wa Umar bun Khattab ko ya Rasulallah innahu ja'a liyaqtulak cɛ in nana de k'a bɛna i faga koyi ne m'a dɔn ni e ye kuma in faamu sabula mɔgɔ min nana k'i o bɛ n'i faga o tɛ bisimila ni dumuni ye o alakira bɛ ka hami ni cɛ in ka dumuni de o kuma alakira b'a dɔn huwa bu'itha rahmatan lil alamin alakira ma ci walasa a ka tajuru sara kɛ danfɛnw na ni alakira kun ye tajuru sara kɛ sahaba ba ninnu kun tɛ kisi koyi u kun tɛ kisi Ikrima bun Abi Jahal min bɛ kuranɛ sɛbɛn Khalid bun Walid Saifullah ala kan pamuru nko ninnu de ye alakira tamanda fara k'a ɲin kari ni alakira kun ye tajuru sara kɛ yala ninnu kun bɛ kɛ kuranɛ sɛbɛnnaw ni ala kan pamuru ye wa o kuma alakira ma da tajuru sara kama alakira dara yafa de kama sabula Allahu ta'ala ko fa'afu anhum Muhammad yafa uma ni e ma yafa sabula i sini jugu o de bɛna kɛ i bi ɲin ye jugu kun tɛ alakira la ka tɛmɛ Umar bun Khattab kan nka an bɛ don min na bi ɲin t'a la ka tɛmɛ Umar bun Khattab kan o kuma alakira y'a ɲɛbɔ Umar la a y'a ɲɛsin Abi Hurairata ma a ko Abi Hurairata ma idhab ila ahli beiti wa atilahu bilaban Abi Hurairata nga so i ka taa fɔ musow ye k'u ka nɔnɔ dɔ d'i ma an kana di cɛ in ma a sɛgɛnna kojugu Abi Huraira taara a nana ni nabiyumaya nɔnɔ ye Jibrila bɛ taa ni ka segin min kɛ ka nɔnɔ min sigilen to filen kɔnɔ o ni nɔnɔ man kan dɛ nɔnɔ min n'o bɛ bisi k'o bila nabiyumaya du kɔnɔ o ni nɔnɔ man kan o ni nɔnɔ man kan dɛ fo ka taa se anw yɛrɛ jurumutɔ maa nɔgɔlenninw n'anw bɛna kuranɛ kalan an bɛ ji dɔ sigi o ni jitɔw man kan o kuma a jiginna ka nɔnɔ min to yen dun o ni nɔnɔ man kan o de la
fiqutigiw ko n'o ye an ka sariya dɔnna ŋanaw ye n'olu ko n go tɛgɛ tɛ turu o kan ko ji min ka sanu ka tɛmɛ ala ka ji bɛɛ kan ji min ni ala ma deli k'a ɲɔgɔn da o de ye ji min bɔra alakira tɛgɛ den kɔnɔ ni ɲɔgɔn cɛ ji tɛ min ka sanu ka tɛmɛ nin ji in kan o tuma n'o bɔra ye ko zamzamu de bɛ da o kan nga alakira tɛgɛ den kɔnɔ ju o taara ka dan kɛ maa minnu y'o sɔrɔ olu de ye diɲɛ nɛɛma ni lahara nɛɛma sɔrɔ o tuma an bɛ alahu taala deli ala k'an nafa n'o hɔrɔma ye kuma min na nabi ɲuman nɔnɔ in nana alakira kun bɛ se k'a fɔ baarakɛla dɔ ye nɔnɔ in minɛ i ka taa di cɛ in ma dɛ alakira yɛrɛ de ye nɔnɔ minɛ n'a bolo barikama ye cɛ min ni a ɲɔgɔn tɛ ala ka danfɛnw cɛ la n'i ye dugumana lajɛ i t'a ɲɔgɔn sɔrɔ ye n'i ye sanfɛla lajɛ i t'a ɲɔgɔn sɔrɔ ye alahu taala de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ o tuma ale de fana bɛ danfɛn bɛɛ ɲɛfɛ o tuma a ye nɔnɔ minɛ n'a bolo barikama ye a ko ya umaru anta alladhi qayyadta fukka qaydahu kama qayyadta a ko umar e de ye cɛ in siri o tuma i y'a siri cogo min a foni ten umar a taara basura a bɛ ka cɛ in foni cɛ in wulila yɔrɔ min alakira yɛrɛ gɛrɛla a la a ye nɔnɔ sin a la n'a bolo barikama fila ye a ko ishrabu ya tamama tamama yani yamani ka jan i min n'a y'a sɔrɔ sirili in digir'i la i bɛ yafa o tɛ ne muhamadu ka laɲini ye o tuma i bɛ yafa ma o la nɔnɔ minɛ i k'i min alakira n'a jugu lajɛ dɛ est-ce que mɔgɔ yɛrɛ bɛ nin kɛ i ɲi ye kuma dɔw la wa cɛ in a ye nɔnɔ minɛ a ye nɔnɔ min a fara a ye minɛn lasegin alakira ma alakira ko tamama ma a ko aslim ya tamama a ko tamama ne b'a ɲini fɛ i ka silamɛya tamama a ko ne tɛ silamɛya abadan alakira ko a ma a ko atashhadu an la ilaha illallah a ko hali ni ma silamɛya yala i dalen don a la ko masi tɛ fo ala kelen wa a ko ɲɛnɛmaya kɔnɔ o ma deli ka na n kun na wa n tɛ o kumakan in fɔ a ko alakira ko a ma ko atashhadu anni rasulullah yala i bɛ seeda k'a fɔ ne muhamadu ye ala ka ciden ye wa a ko k'a bɛɛ ka fisa ka tɛmɛ o kan ni e ka cidenya ye tiɲɛ ye n kun tɛna i fagali kama o tuma hali sisan ni n labɛnna n b'i faga sahabaw bɛ ka makɔnɔli kɛ a ye nɔnɔ min ka tila ka alakira sɔsɔ kumakan ɲɛ saba o tuma kira bɛna mun de kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a tɛ dimi a dusu tɛ furufuru a tɛ teliya ko ma a sabalilen don a muɲunen don n'a diminen don i b'a fɔ k'o de cɛ ka ɲi n'a nisɔndiyara i b'a fɔ k'o de cɛ ka ɲi n'a masumalen don o de cɛ ka ɲi n'a bɛ kuma na i b'a fɔ k'a kana kuma dabila n'a bɛ filɛli la i b'a fɔ ko ayi foyi tɛ maɲi ka tɛmɛ nin kan n'a y'a ɲɛ tugu i b'a fɔ ko a kana ɲɛ yɛlɛ cɛ in n'a bɛ lahalaya o lahalaya la o de ka ɲi ka tɛmɛ lahalaya bɛɛ kan a nana mun fɔ a ko tamama ma izhab fa anta hurrun Allahu akbar tamama ne yafara i ma taa e ye hɔrɔn de ye o tuma ne tɛ foyi k'i la taa i ye hɔrɔn ye فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بريء الناس من صلى الله عليه وسلم o tuma danfɛn ni dafara o tuma i bɛ yafa de n'i ye maa o maa ye ko n tɛ yafa a tigi ma dafa de o de la e maa ye maa minnu ni lebu b'u la u ka dimi ka jugu ka tɛmɛ tɔw kan lebu tɔw ka hakɛ to kuma a n'a taa sira don o de la cidenya a balifɛn dɔ ye ciden tɛ kɛ maa ye min lebulen don o tuma alakira sallallahu alaihi wasallam kuma min a ye cɛ in labila sahaba bɛɛ lajɛlen dabali bannen don bɛɛ kamana ganna bɛɛ masumana maa si tɛ se k'a fɔ kira i ye nin kɛ a ma ɲa sabula u bɛ alakira fɛ u b'a bonya nka ni nin ye anw ye kabini a kɛnɛ kan dɔ b'a fɔ ayi an tɛ tugu alimami ko nin na dɛ ayi karamɔgɔ an tɛ tugu i ko nin na dɛ i k'a dɔn o ye fili de ye ne e ko i tɛ tugu alimami kɔ ka ban i ko i tɛ tugu alakira kɔ n'i ko i tɛ tugu alakira kɔ i ko i tɛ tugu ala kɔ baara ma tiɲɛ wa alimami dun ma ala ko ta o tuma cɛ a bɛna madina kɔsakun kuma min na a munumunu nana ka so ye
kuma mina ya dɔ ko foyi t'a nɔfɛ a nana so in jɔ alakira ka misiri da la a donna misiri kɔnɔ alakira ni sahabaw sigilen bɛ a taara fɔ ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah a ye nin kumakan in fɔ yɔrɔ min na alakira kabakoyara a ko tamama ma jɔn ye i wele ka taa silamɛya ma ni ka sɔrɔ ne ye silamɛya yira i la i banna a ko ya rasulallah kuma mina i ye silamɛya yira ne la a y'a sɔrɔ ne dusukun fara silamɛya la nka ne ma sɔn ka silamɛya mun kama i ka sahabaw kana fɔ ko tamama silamɛyara n pamuru ɲɛsira ɲɛ kama nka kuma mina i ye n labila ni ka n kan hɔrɔnya n seginna ka na n ka silamɛya welewele kan da walisa a ka dɔn k'a fɔ n ma silamɛya n pamuru ɲɛsira ɲɛ kama n silamɛyara Allahu taala jati de kama. O kuma ko ya rasulallah kuma mina ne donna Madina ma kun tɛ dugumakolo kɔ kan min ka gone ka tɛmɛ e kan nka ne filɛ yɔrɔ min na sisan ma tɛ dugumakolo kɔ kan min ka di ne ye ka tɛmɛ e Muhamadu kan o kuma a bɛ fɔ nin de ma ko nin de ye limaniya ye o kuma mun de la tamama silamɛyara dɔnnikɛlaw ko ko gindo min bɛ ko in duguma dɛ saka kalban فكان قد اشتد به العطش فشكر الله له فغفر له الله أكبر كنت تماما أي ولود دلامي كاتو كافريالا ألي ننامي wulu fana nana minogo be wulu la wulu tse ka jigi kolon kono ale jigina ka aka muke fa kolon kono kana di wulu ma wulu ya mi wulu mine wulu ko abarka alaye ala fina ko kuma dandan fe ne barka da chemin kama o jeni tasma tene bolo o kuma be se ka kishi yoro jume ila al madina akata madina noro mimbe na dona madina noro kono ka ba o kuma adona kanda kono nana nani madina dangile nyogonye akishira nani madina chebaye nyogoye akishira nani madina kle nyogoye akishira nani madina kalo nyogoye akishira nani zamzami yu nyedara nyogonka akatasma kono don oborama muhammadun nurul huda من جاءنا مباشرا وداعيا ومنذرا لذي الهجا مذاكري صلى الله عليه وسلم بكم واتف نسرا أكما ننيا مامي ني أوي ولولامي وكاندراتا ni maulidu kena sige ka maulami ku ladumini ka saraka ngake munye ay antanda dola ella melike bayre ki miro latande kafri wulu lami doro ala ko jeniorote ka kena sigi ka maula dominika kla ku lami ka kla ka wajuli kan fuye okuma ki jija doro ika ala kra ladabu kelenta ante kuma wara fo ka kola tukun okuma ma Allah taala jala ka sigi da wara do ngantigela wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam ambal maslamo ay ma cugumna ni yandole alakra Ibrahim sallallahu alaihi wasallam aka ladabu kono ala ya ladabu cugum na ka chama alaka to an gal ladabu so mollu kene alaka wusiki herla alaka ban herla min do fu an abla me kanye alaka furan manda ma ka men dunya adama wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam muhammadu ya rasulullah muhammadu ya rasulullah الإسلام يا شريعة لا إله إلا الله ما يا ربي ستجوني على تي إن شاء الله وسلامة فلا إله إلا الله اللهم يا ربي ستجوني على تي وإن شاء الله بسلامة فلا إله اللهم يا ربي ستجوني على تي إن شاء الله وسلامة فلا إله إلا الله اللهم يا ربي ستجوني على تي مسأل من يسانغولو دانغو لا إله إلا الله مسأل من يدو كولو دانغو لا إله إلا الله مسأل من علي كبدانغو لا إله إلا الله مسأل من علي جانا دانغو لا إله إلا الله
مسألة من جهنم دانغو لا إله اللهم يا ربي ستجونني على إن شاء الله بس إلى لا اللهم يا ربي ستجونني على مسامي سانغولو دانغو لا إله مسامي دوغو كولو دانغو لا إله مسامي ملكه دانغو لا إله مسامي عليك بدانغو لا إله مسامي آدم دانغو لا إله اللهم يا ربي ستجونني على وإلى الله اللهم يا ربي ستجونني على وإن شاء الله بسلام لا إله اللهم يا ربي ستجونني على إن شاء الله بسلام لا إله وإلى الله اللهم يا ربي ستجونني على لا يدو فبغاو ديكا شابينو تأتم بامانشا براي مكرا على في إلهي روتين بألاي لا يدو فبغاو ديكا شابينو تأتم بامانشا براي مكرا على في إلهي روتين بألاي لا يدو فبغاو ديكا شابينو تأتم بامانشا براي مكرا على في إلهي روتين بألاي لا يدو فبغاو ديكا شابينو تأتم بامانشا براي مكرا على في إلهي روتين بألاي aya fo de ningelenye akoka ba faga alaye akoni bele fala ala de ne fa na sonna alaye ana tara ulaja shaitane na no yoro de la ka isma ila fala siransa iwato ide ningelen fa idumba fa mukelena عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربي السامعين وتنشط سفاري إلى الهادي لذلك أفرح قرايا لقاء خير الورى وهو أفرح يبشره الباري لمدحي وزورتي أسير مع الأبرار ذلك أفلح دواء اشتياقي للمدينة جمة فجذب وشوق لا يزال مبرح فطبعا أحب المصطفى فإشارتي إليه وطورا بالوداد أصرح فيا ما أحيل أن أقيم بطيبة هناك ترى نور النبوة يلمح بمرقد خير العالمين محمد معي صفوة الأحباب ذلك أنجح توجهت من أهلي إليه يسوقني وذا شرف جبريل والقلب يمرح إلى خير هاد خير من وطئ الثرى وخير شفيء خير من جاء يصلح